Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum. Ampalma malien. Ambao fo kau barkada ampalma kena udengedo amrasila jury chercheur. Balmo nouvelle kadi kojo. Mali armée aka continuer ta. Wallahi ame armée ko. Asimi ngoita amiko, shogel amiko. Les 5 colonels ambe auko wallahi aitanaye. Mone beka buona kabri 2012 mone mingun donana. Amone beka buona wallahi armée beka nga dignité sekama. Armée beka nga fierté sekama. Ka damne kunu. Est-ce qu'il y a comme disons kuna sini kase kunuma Mali armée beka fin ira terroriste la minte here. Armée beka jahanama de ira ula. Minusma beka mugo chou ka kelege minen dama. France beka mugo chou ka kelege minen dama. Mali armée beka jahanama de chukuka. Kunun dongele Mali armée opération fladeke. Yoro na ko akli bala amena klaka do ne titroué na akli bala terroriste kun somnendo na kamunu récupérer kupta kan attaquer mbalmo e zeina u fora ujiki ko armée bora ka communiquer do force ça plus dans les renseignements munu soro balmo beka est-ce qu'il y a famu bekida qui ça dit bekida qui akilatke quoi bekida qui akilatke Koronfe Kelen, wallahi Mali bi victoire sera là à Djourouka. Donc, je vous demande de partager au maximum. Aka Kerbla, aka Shemcha, anga page aba ye ou bas signalé de kabri nebe vidéo damne ni wakati. Iba ye ou benga vidéo ou bas signalé de ay Kerbla aka partager kojugum. Ore la iba ye nabe ka partage blaka Kerbla aba tout et alnou a signalé a fanga be doga quoi a tisse caché vidéo qualité ni à audience ka. Donc au beka orekana, est-ce que vous voyez? OK. Donc amena andado au sujet là, quand dado ministre ka retrait là, armée beka baraba munu ketuni kidal alentour ana masruyan amena kana andado là ani premier ministre ou beka baraba doke a barakain. Ore fonctionnaire dogole munu be mo munu beka sarata fula. Kasoro teka barake ou bien do saleno oluka sara iba ye ka fo mo ko beka oluta obuko opération d'identification minge ambe ufula ku barkada esia famu donc on va continuer kanga shérif ke fo chaque shérif ti amé dara kaba ko fratigi ala shérif ke so kaba ko fura la fura munu na ka impana bade ma tension diabète furudimi rendimi kodimi shérif ga numéro 75 64 10 10 75 64 10 10 Kanga kutubu na nga wali fo sheku la sanakane pele abese kwa teta te mokochi. Ko na gelara maliko la wuli beke ka asagere na ya fo ama adenga fo sheku fitini nga sheku sugure fo kamugadam kamara fo o temelengo mouvement cheka para na nyemoko babe terabulu balmo ambe mouvement cheka para ma tonde mbefo eski ya fo mo donc be para ba mina faso de men la vraiment ku ka continuer à la mouvement cheka para. Donc, on te met à chaque salle faut Kandialo, aller de foyer, c'est que Douda Kandialo, faut en photo bakura, Morke Kakuma Mancha. Et mon numéro balama, can numéro de ma inbox là. Donc, Balmo, armée Boraga communiqué bas de 600. A communiqué bas Irakafo, ni moi mon armée a communiqué suit. Kuna sini no le 25 octobre. Ne vidéo kaka kunu. Armée ya Irakafo, kaye opération blé bas de ke. Gao ani fait simultanément kera kuna sina ngoro no le 25 ay terroriste ka colonne de véhicules gosi iba e ka fo terroriste taru renforcer MINUSMA e mina munun duma terroriste taru renforcer MINUSMA taraka mina munun to iba e yo minon franyon nga véhicule franyon nga ka colonne de véhicules ka ke fly kelen ko ki kunyashi gao ma kelen no ko ku kunyashi anefisma parce que gao bi malika opération famba bébé ka diriger kabri Gao. Donc il faut coûte que coûte ou Gao déstabiliser faut que sautisse. Donc il va le 25 no e kuna signé armée et colonne de véhicules fla aolu de Boronto mbalma wa fakali do kune Sukhoi ni Albatros ani drone balma we kongo kon la beke eski ya famu bomangay we kongo kon la beke takami
i kun bɛ tasuma de bɔtɔ ye sankolo la ka jigin dugumakolo la balimaw u ye mobili min détruit ala kelen de b'a dɔn mobili min détruira ala kelen de bɛ a mobili hakɛ dɔ ye véhicule minnu détruit ala kelen de b'a hakɛ dɔn donc u ye terroristes bɔrɔntɔ Gawo k'u bɔrɔntɔ ani fils donc i b'a ye k'a fɔ a ma ban le 26 n'o ye kunun ye est-ce qu'il y'a faamu armée bɔra k'o communiqué de bila ko kunun ko Mali ye k'an ye opération aéroterrestre n'a mɛn opération aéroterrestre o tɛ dɔwɛrɛ ye ka cɛw ta hélicoptère ou bien soit on a le choix a bɛ fɔ avion minnu ma C295 cɛw bɛ se ka ta olu la k'u fili para la u bɛna bari terroristes la ou bien hélicoptère minnu b'an bolo Mi-8 u bɛ cɛw ta k'u doni hélicoptère la a kelen o kelen a hélicoptère a bɛ se ka cɛ 35 donc o hélicoptère min bɛ Mali bolo a ka ca den 4 ye o ye olu tɛ hélicoptère d'attaque u bɛ se ka attaque kɛ u bɛ se ka appui kɛ mais olu dabɔlen tɛ attaque kama u dabɔlen bɛ ka cɛw ta urgemment ka cɛw ta teliya la ni terroristes ye kɛɲɛ kɛ yɔrɔ min na ka taa cɛw la débarquer pour que u ka dimi don terroristes la donc o opération aéroterrestre i b'a ye k'a fɔ u ye cɛw larguer ani avion fana u bɛ cɛw larguer avion bɛ tila ka to sanfɛ ka appui fɛ kɛ donc ko avion de kun y'a jateminɛ lahawta mobili wɛrɛ yɔrɔ kunnasini armée u bombarder u m'a dabila tuguni dɛ ko lahawta mobili wɛrɛw de kun y'u kun ɲɛsin Gawo ma ni y'a 2 fois de Gawo bɛ ka c'est à dire u bɛ k'a ɲini k'u b'u kun da Gawo kan mais u tɛ k'ali sɔrɔ a Gawo alentour la balimaw Mali ka avion bɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɛn bɛ min tɛ protection ye an ka yɔrɔ dugubaw balimaw protégelen don par les forces spéciales u tɛ se ka minɛ i tɛ se ka gɛrɛ u la an ka dugubaw u protégelen don par nos drones an ka dugubaw u protégelen don par nos hélicoptères d'attaque nos avions de chasse donc terroristes u tugura u ye mobiliw de tugu ɲɔgɔn kɔ a ka ca mobili 300 ye donc u kɛlen ka mobiliw tugu ɲɔgɔn kɔ est-ce qu'il y'a faamu u bɛ ka na formation continue na mobiliw bɛ ran de la k'u b'u ɲɛsin tuguni Gawo ma donc balimaw o de sira fɛ an ka radars y'u repérer nos radars de dernière génération 59 N6 balimaw a ye terroristes repérer u bɛ ka na kolo min na k'u nombre fɔ Mali armée ko Zeyna ko terroriste de tɛ taa ko Zeyna terroriste tɛ échappé o de sen fɛ yanni an ka avion ka terroristes attaquer u commencera u ye force spéciale de larguer force spéciale ninnu olu larguelen kɔ n'i y'a ta k'a lajɛ balimaw olu ye terroristes ninnu encercler o y'u encercler terroristes yɛrɛ t'a kalama ca u encerclelen don est-ce qu'il y'a faamu Mali armée fɛ o de sen fɛ an ka drone n'a bɛ fɔ minnu ma drone TBD Bayaktar balimaw n'u bɛ gosili kɛ à plus de 6800 mètres d'altitude u bɛ yɛlɛ fo kabanɔgɔ la i t'u mankan mɛn tueur silencieux de do avion sans bruit t'a mankan mɛn i bɛ bɔ min kalama i y'a sɔrɔ a ye mobili kulu de yɛrɛkɛ ale ka spécialité yɛrɛ mobili kulu tunnen ɲɔgɔn kan ni drone y'o ye fo pilotes bɛ yɛlɛ quoi ni drone ye mobili faralen ɲɔgɔn kan an ka pilotes bɛ yɛlɛ de est-ce qu'il y'a faamu donc o de siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ an ka drone kɛlen don ka terroristes ka pick-up k'a repérer o b'u k'u kunda en direction de Gawo balimaw n'u ye missile jigin ni mobili ninnu kan balimaw c'est à dire u ye plus de 10 missiles ɲɔgɔn u y'a jigin terroristes ninnu kan balimaw walayi convoi tila la u ye convoi tila terroristes ye convoi tila ala kama ko tɛ parce que ni drone y'u frappé dɔrɔn u bɛ boli u b'a faamu k'u yera quoi et n balimaw sur place véhicule min détruit la n balimaw ala kelen de b'a véhicule da dɔn donc tɔ minnu sera k'u bɛ boli parce que i b'a ye k'a fɔ véhicule minnu bɛ détruit occupant minnu b'a kɔnɔ bombe min bɛ kɛ k'u détruit n balimaw i tɛ se k'o su kɔndon mɔgɔ bɛ se ka na k'i bɛ kolojalan tɔmɔ sen ni bolo k'i bɛ olu tɔmɔ k'o compter i bɛ da dɔ de fɔ sinon nombre ala kelen de b'o dɔn quoi est-ce qu'il y'a faamu donc o de siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ drone kɛlen ka mobili ninnu gosi drone 3 ɲɔgɔn u kɛlen u ye mobili ninnu gosi balimaw mobili ninnu yɛrɛ kɛra de est-ce qu'il y'a faamu u séparé la ka bɔ ɲɔgɔn na dɔw tora sur place minnu séparé la balimaw i y'a ye terroriste baden de bolila ka bɔ mobili kɔnɔ k'olu bɛ boli u sen na k'u bɛ boli ka segin k'u da Kidali kan o y'a sɔrɔ force spéciale olu y'u entouré n balimaw a ye bɔ fagali yɛrɛ ni min tilenna ka bɛn u ka direction ma balimaw o y'a sɔrɔ force spéciale y'i kunkolo lajigin n balimaw ni min bolibagatɔ n'o sera force spéciale ninnu ma balimaw o y'a sɔrɔ marifa b'i disi la n balimaw
Anwa force spéciale nous lunette de vision nocturne moula. Il va sur olu nyebe la 5 km et yete olu la. Dibi la. Yoro be dibi yelen ki sagelente. Balmo anga force spéciale ou ye fagalida terroriste ba o ratissage qu'on a là. Aka boula kalima. Balmo armée mis sur place plus de 30 personnes. Tchebi ça va on neutralisera. Véhicule min détruira la kele ne ba véhicule do. Kuna sini fene armée terroriste ou pronto tukunin kaw alentour là ani fils. Balmo ku ka véhicule be détruit. O de la ao akilatike. Ministre ay kelege minan di nunu ma chogo na kera véhicule blindé akera arme lourde akera fin na ya di terroriste nunu ma aya bla au kuna ko armée malienne ba be détruire ou bolo kelengelen l'armée malienne est en mesure de les détruire o mana minan duma mali armée ba be détruire uyen minan duma mali armée ba be tien o temele yoro akli ba la lere mali armée ko lere kamna ko ndela ka lere attaquer fo armée klala ka riposter ka lere minula ako terroriste woro de fene klala tuguni ko kunda lere kan balmo de ma fo lere kan abe force spéciale de bolo anga kan gelen o kelen no kan force spéciale a commandement bu bolo terroriste de ma o yamuneke esia fam lere ko be mobili toy kana évoluer sena esia fam ka mobili bla kana nyomewla kana falula kana useuna pensant que coûter repérer coûter chauffer la fait ou dogo kana ko lobina lere attaquer kana nyomeni falula esia fam mo chauffer la fait balon ne ma foye mo lunette de vision nocturne ne banga force spéciale ou bolanga commando nous isigile à 5 km Mali armée anyebe terroriste nununa commandant de zone go mogoma ako chedo magame mi foye ko chekele ngana marfachi ko kay gawa nunu to ga gele kay gawa to ga gerengwa a to ga surana kwa parce que olu akilla ko ou ma repérer quoi Mali armée ma mugu kambo ou ma avion mangame donc ko anga armée a iraka tout ka avancer ka to gawa gana balmo gawa surale à 1 km balmo o senfe chamani ngolo matare chamani bolo matare kise klonge chaman d'ici là balmo force spéciale nunu oluka marfa kise kele abe che flare faga marfa kise kele obe che flare faga me delega fo oluka mugu techi para ta no tere kibe marfa chi e kunfe non ka bal ciblé les silencieux de bobulo fium pão silencieux de buka marfa daburula ka marfa daburu silencieux de bala o de ba to na mo durube ka évoluer o se ka chef la faga wala ka soro sabama bo kalama parce que ba e mangante marfa la ibe bo min kalama ibe aramaden kungulo de yerekele ka kungulo zeme tourner chenchen sans fin iba e terroriste avec a bini kalakala ni chenchen ga da kuno adaji kan be ka bo bolmo lere uya to nuno swale ka borontoli siri nununa balmo we nyome da ka ke boli kuntage je ko sur place armée ko kay mi fagola ka cha chetan fla nyoy esi ya fam we lere to nga bolu ko replier balmo terroriste u desera wani mba ira ka fo kuye janfa tabi kube mali segere balmo a janfa be chin bolo balmo ama kolokolo la benge mali ma kolokolo la benge amola ko nyono mara fenela e ba armée piège embuscade do tane terroriste we chef la fa ko terroriste nyamugo bado fene ko mne la nyoro ko terroriste nyamugo bado ko mne la nyoro balmo be kelen u ba bla la kamate numa bla diala u ba bla goyala wallahi beka yakilski beki jigi anga to armée ko fon fam se ka mona bo anam balmo ni 112 100 laba memena 100 anga avion d'un temps hélicoptère d'un temps ça pour que Malika bouya Malika que puissance baille il faut que Malika puissance de fait Malika force aérienne nga augmenter Malika blindé ka augmenter et c'est fam Malika artillerie ka augmenter plus Malika armement va augmenter 100 plus bien sera malien plus Malika si be sigi farafina plus Mali be bouya farafina wa ubeket wabuka c'est des banner en kuna quoi à vie donc balmo ni ne kera bi ngame boka da au kloka donc ama en balmo muso Fatmata Bunyan batuli kafo ape baraba mina fantan demeli yatimo demeli
a bɛ ka œuvre sociale minnu kɛ k'an ɲɛ b'a la ka Samasegu fana fo a ye pick-up minnu layidu ta k'a barika yan'a ka na an b'a fɔ ni mɔgɔ min ye défi kɛ ka armée dɛmɛ o ye défi ɲɛnama de ye o ti waso ko ye an b'o bila fasoden ɲumanya o minɛn kɔnɔna la donc ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada salamu aleykum